Voilà, mira itana mo na mabalo do nga baraka yoro la yere ha c'est-à-dire que mo wolo bla bara kele ne baki ngoni sumuri na baraka yoro la depuis sogoma dono la bara be jinka to bi akabilo kono non tiens là elle est vraiment intègre ikani mo kan ikono na kuma kalifa la yere voilà oh akogi abla ci dawla oui anana nuit les billets d'avion sont déjà prêts ok ah d'accord mais il va donc on yɛrɛ tun bɛ ka mun yɛrɛ jate a ye kuma barikama ba dɔ de fɔ a ko Bintu ni Namori ka billet d'avion a y'olu fila de ka vol labɛn quoi donc olu bɛ taga fɔlɔ n'olu ka avion wulila ka taga heure 4 ɲɔgɔn donc ne ni mama ka avion bɛ sɔrɔ ka décoller ah donc aw tɛna taa vol kelen na quoi ayi mais a kun ka bɛɛ kɛ vol kelen dɔrɔn comme ça non a y'a di a y'a faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na ko bon famille bɛɛ ka voyage ɲɔgɔn fɛ mobili o avion o k'a farati fanga ka bɔ kutu i m'a ye o fana ye tiɲɛ ye o de kosɔn a y'a bɔ ɲɔgɔn na tan o fana ye tiɲɛ ye vraiment elle a bien fait non problème t'a la sisan dɔw de kɛ Ala ka ɲɛ ka d'a ma amina ne yɛrɛ kan ka labɛn ka taa barakɛyɔrɔ oui Kulibali oui ne tun ye service dɔ ɲini a fɛ jɔn fɛ Mira fɛ ne ko a ma ne bɛna taa voyage min na n y'a gɛlɛya ma kosɛbɛ yɛrɛ de n'a ka to ka na sokɔnɔna entretien kɛ a ka to ka dumuni tobi k'a d'i ma i b'a dɔn e ka dumuni ko ma nɔgɔ i tɛ dumuni bɛɛ fɛ oui ça c'est vrai n'a ka to ka na baara sokɔnɔna occupation kɛ entretien kɛ ka to ka dumuni labɛn k'a d'i ma a kɔni sɔnna a kun ma sɔn dɛ mais n y'a nɛgɛ f'a sɔnna madame n tɛ sɔn a ma Typhoon officiel la magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la honte. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brille, rien ne peut les séparer. Madame, kani yɛrɛ tɔɔrɔ la sa depuis kunu i bɛ ka fɔ ne ɲɛna k'e jɔrɔlen don ko n'i taara ne ka dumuni ko bɛna kɛ cogo min na non mais e yɛrɛ bɛ ka kɛ comme si ne ye denmisɛnnin de ne ye san joli kɛ yan nɔ k'a sɔrɔ e tɛ yan nɔ. O t'a la o. Non kana muso tɔɔrɔ a ka wuli la sa a to yen a ka baara kɛ non a to yen. Ayisa i b'a dɔn namɛbani e kelen bɛ cogo min na e fɔlɔlama tun bɛ cogo min na kani yɛrɛ fari fagaw la sa cogoya ko t'o la ne tɛ denmisɛnnin ne t'o ne y'o si denmisɛnnin de sa i ye dutigi yɛrɛ non sabali ni ko dɔ bɛ yen olu ma ɲi a to yen a ka baara kɛ a ka concentré a ka baara kan kan'o kɛ sa je peux me débrouiller tout seul o dabila sa Ayisa débrouiller to yen nɔ sa e gansan tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ i bɛ se k'i débrouiller fɛn dɔ ni fɛn dɔw la mais déjà i muso nana ka ban n'a ma ɲɛ ne bɛ ka taa voyage la Mira bɛ yen nɔ mɔgɔ ɲɛnama de don a bɛ se ka na dumuni tobi ka d'i ma o tɛ ne ka hamina ko nɔgɔyalen ye ne fɛla ko tɛ ne fɛla ko tɛ a ka baara ka ca muso in bolo n'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ don k'a tɛ baara wɛrɛ la là d'accord mais a ka baara ale bɛna a ka baara min to yen nɔ o b'an ka entreprise la segin kɔfɛ de a to yen nɔ a ka concentré baara tɛ kɛ waati bɛɛ sa Kulibali baara tɛ kɛ waati bɛɛ sa madame vraiment nin ma diya n ye dɛ mais n t'a dɔn quoi ni n'a bɛnna la problème t'a la mais je sais quand même k'a bɛna jouer an ka entreprise kan parce que ale bɛ ne bɔra ka f'e ɲɛna sisan ko Mira kelen bɛ jɔyɔrɔ min kunna baarakɛyɔrɔ in na se a kelen bɛ cɛ 5 cɛ 6 cɛ 7 jɔyɔrɔ de la n'ale tilala ka fɔ k'a bɛna to yen k'a bɛna ne ka dumuni labɛn so yan nɔ mais c'est pas important an ka entreprise bɛ reculer de. I b'a dɔn baara fana ye fɛn dɔ ye kɛ a ka kan i fana k'i hakili lafiya waati dɔw fana na. Non a ka ɲi sa ni n'a bɛnna la problème t'a la ne bɛ taa n'a bɛn je dois aller au service ni n'a bɛnna la problème t'a la a ka na a k'a kɛ parce que n tɛ fɛ k'i an ye sɛgɛn mun kɛ ɲɔgɔn fɛ ni n ye miiri n tɛ fɛ k'i tɔɔrɔ n tɛ fɛ ka don i gasi la fɛnɛ i y'a mɛn n'i ka laɲini de don ni Mira yɛrɛ bɛnna la ne tɛ se k'a faamu ale ka emploi du temps chargé don cogo min na k'ale bɛ se ka sɔn e ko k'a sɔnna n'a sɔnna problème t'a la a y'a kɛ cogo min ka d'aw ye ne bɛ n labɛn fɔlɔ. A kɔni ma diya i ye. n'an ka fɛn yira n na so kɔnɔ sa sabali bara. Laido chama da aunye kumashi bosi rafe. Na kwanga chie fonya maga ya unjamfare. Unjamfare.
Gara fama. Daga boya biya. Alhamdulillah biya. Abadi boy. Ala pitine wasala. Ini mana mili no chiro la usajja ba kwa. Pitine ya huyu mzo village la nyanya kemefla. Putain. La fin quoi. Mo era solo ni go ba du adro. Yere mana ni be penso. Oi. No, hey. Jangan kau faraka sana. Itu mana kau dabla. Itu yere ke gardien. Foga ni isi patron sigoro la. Mo ara ma de fase. Ikan nana bulu kabe. Terus kita kalau. Itu orang nak jadi miti sih. Kudin di mana tu? Nuku mana ni nani? Ana nanya ya. Kom. Dengan diri ini kan mana sih? Bala de mo ko be era na to doni mo ko ba do ana sra fla e ka fini me fla bana ne ko no E pusi doni nte pusi e ka mo de fla bana ne ko no ne ko te asanga ne ba do chendo e ka fini me fla bana ne ko no ne to no ga su manye e ma e ko de gerbu palanta mo ga dun to bu sra ko no kana ma dan ne folo itu dulu dah wal tu kono tiba la wal faula musuh mau ada ti Usomo kana kenge ambete mnengelo ngono injo mi mnengelo bonye il pusher bona il pusher bona tu organisa ai joba pusher bona kalme kana giri agira tu to godi na diri inna na nenya wale nyana kani di bala wali fani wali bala ya upeko ma penya wale nyana mo jodi c'est tout c'est ko ngojo sa ai ndi tu ko ngojo wallahi tesi ne ko iti ko ngojo ne kono bani mina mi ti kuna mo be bolo do du fala e bi ne do ne mo mi ne mo be ge do e ra bi ne do ni e bi ne do est-ce que nyebe ni la e tu me tu sila gare fe kana na jeta che ibo do ne be tay ko no la ya fama chedri no ade ne bolo che ta fo ka ba mana ka fo ni ma ko do e est-ce que na me e no gardien jalan tu va fo ko filiti tigale ne bi to ko kele mera to ne di ma ki ga gausu da me avec ka kuma fa ya me ne o e prevu ya ne tu gausu sara iti boya akse ke nasa efla no on hudu iti boya e ko kula ne kuma na wa village la ku te ne ba don ku Allah no e pele e pele mana kuno ngori amena no mo ne ko na fe ga me ne tu gausu sara e ma me mo ba do nasa e ko ko ni le ka gausu sara mo ba do nasa e da shen go be ta ni nge gausu sara ti bona kuna ne ka on mo shi ni mo shi ebu eti bale e washila ne nyebe la to ko nake e nye jalo no to ko na banya nyere be wai ita kana fe eske ne e de na ya bale te menna parce que ni me sigi en dondula e afa e yoro do kariya afo me no ko yoro do kai e ne ame no ko yoro do kai wo fiena do ni jinga mimbo e fa ma biriere wani ase kololo de ne be kan iye kololo mu kan te no nyela ke arama de to la de ne de be kan o sara isi ni ku lo iba fo ko ndashido ni safia wula ni mo ko me ne be ta be ni wala ti wallahi ne be te kele ni ni jo ni finale aisa mina sisa wo mina sala wo na kana wani Dans un monde alhamdulillah rabbil alamin wallahi alhamdulillah ushira hayra c'est vrai vraiment il y a un draga do comment donc me bloquer oui namuri suro ina fa ba kala ma chogo mina tima ka kuma mumbe sena du ngona no wa ko tima te on de ko tima e barka de suro maramia nya fonyana effectivement suro pilo la fina yoro nya famé ko sebe j'espère qu'il fallait afam ni to bo chogola antes de chogola ble ay no antes dinero afam afam ina afam voilà donc vraiment
arena dira me se kun fo drone non na muso n'olu wulila kana bi so wallahi ni joron na o ba fana hakilla tige sigata yeah bon si ça non Tima Petro Tima te no Ako te kana de Merci Tima me faka ke to ni kife ya me inna le mi frene ya no sisa no ame ka jira ka foko kite dude ko ngaki brakela de me faka nyefina de suro de marama nya fona kusube c'est-à-dire ni ko in dabora de wala saki fare kisi gere mu leto koron ngatin parce que kisi o de atoni amme ki jati ba fo barake de dun ko donc avec un remi kun to yame donc me fait ko fam tana gaso ne ti problème bay ne fan fe ne yo fam ko e de yim masaka barage la do anno to ne yo ka barage la di ne parce que ay ne wolo ka shugo ka duguje na ko ne ke fen fe jena te ko no ne o di ya fam ni sito foyi e madem sel ma foni re wala da muy ni dem jogo ñuma duna dena doro de tan wala to gosu ndara kula na no ito do dem garan fa ku gelap na karam fa ma ba na karam ito do on tise gala bla ita ito de donc me fo wa ke to ni ki fe ame ay kanana jene ola yere kanana jene ola ni mako be fenfena ole ka koy ni ko nye fenfe mo nyana o fo o jite li jene ame ka ke faka se ka bon ko ro de abe kili iga kuma be ci debi ne maram ba bon da kono o timate ndini aw bela je ni panigira yoro mi on di ba ko ngam fla da una ka kuli ya ba un taro mi o mo nya fa na ni ngere donc so ba ande ka ira na ka ande ko bragala da ko to di la sila ni préféré donc voilà o de do da me obligé ka ko to la ya me ni ya fam dron o de ki ngagele ala ga dan mando akula ala ga ni sababa be ase do umni asa ala ga ni sababa be ne bena ngamina na ko ke ko bari ya kuma bala ali mo ngo intebe o kari to mina ay non voilà c'est ça maram ni fait mon dimanche surota ni ma de tout takana mi namuria ate duni ke non dans un monde où tout semblait si sombre, chaos et marée à m'en briser la non vraiment tima dem sen ya limado ay dem gani la wa na ki be yo ko sobe donc namuri oui comme pour sou kele ka ampla aka baraka yoro mo ko sebe mi pla kana sebe ya ira ka foko e bla mise à pied là o kalu woro ki te para ke to ko la wala donc kalu woro in kama ne ni enveloppe yi bla million kele de ba ko donc million kele iko ta ikaw kalu woro musakaw timaya musakaw ko du nyana ko noy yani ka bara uli li cetu ko la gatu mi vraiment bora na fulo na la gatu ya rabbi lakin vraiment tise ra fu ko no namuri ni ma fenkire chama barke ni ko damno bi domina bi re fene bolo domina fene bi barala ya ken ni namuri ne go fi de ya famo ko kunu mato mo mi kono sini tutu kono nini mo jera ka jala jimi ni 10 o domina na ibati bile donc c'est ça don lo te na semana kono ni maram su sabani kile tare ke kono bara fale ni asoro kono mari do kono bina na kenya ni namuri na li mama te ambi mina ndenga ni kuma info na ta fodi mandi ako konde to shokono
ne ka to yen ale ka to yen nɔ n ba de don tɛ nkalon da la a ye nabɔ vis-à-vis Namuru ye ne ɲɛji cɛ ka nɛgɛn ka taa kɛnɛ ma